awa an ka commandant ni bɔra k'an wele sisan ko jumɛn an kan ka taa fura na sini sɔgɔma tuguni yan wa sen ta ka gɛlɛn kosɛbɛ e yɛrɛ b'a dɔn jamana in tun binna dingɛ min kɔnɔ ɲɛmɔgɔw sera ka jamana bɔ kosɛbɛ nka ne kan ka taa pɔsu min na pɔsu gɛlɛmanba don a ka ca ala fɛ n'an ye juguw poussé ka bɔ o pɔsu la jamana in bɛ lafiya donc k'an ka rassemblement in wula n'a ye wula na wa macho i yɛrɛ b'a dɔn sɔrɔsiya kɔni ko ni fɛn min fɔra i tɛ se ka fɛn bɔ a ma sinon a man di ne ye ka taa kɛ to nin état la o sera kasi ma jomni jato nenin dena ne filɛ ni étape 4 ye tiɲɛ don a ye jamana lakanabagaw ye mais i miiri ni nin denw na jɔnni minnu hakili to ne na tonton ne taara jɔnni minnu hakili to ne nin den na awa nin tɛ kasi kun bɔ sa kana fɔ k'a tɛ kasi kun bɔ kɛlɛ minnu kɛra ka tɛmɛ a bɛɛ kɛra ne ɲɛnɛ n y'a caman ye réseau kan ne jɔlen don n bɛ jigin bi n bɛ jigin sini t'a dɔn nin bɛ mun de dɔn i man ko sa n b'i faamuya awa mais e ani nin anw bɛ taa aw n'aw ɲɔgɔnw bɛɛ de lakanani kama ni dɔ cɛ ma sa jamana in tɛ jɔ ni dɔ fa ma sa jamana in tɛ jɔ bien vrai que aw ɲɛ jɔyɔrɔ ye ne de ye mais a dɔn k'a fɔ ko e ani denw ani kɔnɔnata in o ɲɔgɔn baden de bɛ jamana in kɔnɔ minnu fana jigi ye anw ye anw fana ma wuli k'an jɔ jamana in tɛ n'an jɔ dɛ n b'i faamuya a ka di n ye i fana k'an faamuya n'i ka dépenses don n terikɛ commerçant Bɔkari n'aw mago bɛ fɛn o fɛn na n kɔ a ye taa minɛ ni saraw kɛra i bɛ wari ta i bɛ taga d'a ma n'i ka kuma mɛn i ma bonya mɛn bébé n'i ka kuma mɛn jɔn tɛ taa k'i da kan ta ne bɛ ka taa fasoko de la n bɛ dugawu k'i ye i ni fɛn fɛn bɛ ka taa ala k'aw bɛɛ lakana amina ya rabi il faut ça il faut awa k'ale sera ne bɛna taa n bɛ taa ka aw kalifalen to ala la k'aw kalifalen to jamana na sabula jamana wɛrɛ t'an bolo jamana min kɔ o ye nin jamana in ye dɛ ni jugu bɛ yiri sanfɛ an bɛ yɛlɛn yiri k'a nɔfɛ ni jugu donna baji la anw bɛ don a nɔfɛ baji la ni jugu bɛ kungo kɔnɔ de anw bɛ don kungo kɔnɔ a nɔfɛ wa hali n'a bɛ cɛncɛn ni kulu cɛ ma anw bɛ don jugu nɔfɛ fo ka jamana in jugu ban de pewu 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 pewu
wa an b'o kɛ aw jamanadenw de kama Awa ne ba tɔgɔma aw ɲɔgɔn caman de bɛ jamana in kɔnɔ wa an bɛ nin fɛn fɛn na an b'a la aw de kama dɛ taa bɛ yen segin bɛ yen wa seginbaliya fɛnɛ bɛ yen nɔ Awa n'i seginna o ye Ala latigɛ ye ni ne ma segin fɛnɛ i k'i janto n denw na i k'a yir'u la k'a fɔ jamana de ka bon n'an bɛɛ ye wa i k'a yir'u la k'u fa tora jamana kun bolo tonton kan'o fɔ halala bɛ kuma ye halala de ne bɛ duwawu de kɛ fo n'a y'a sɔrɔ i ma ne don furuɲɔgɔnya la lɔri sen jelen n'o bolo jelen k'e ne tasuma ni farida de la yarabi ni mɔgɔ minnu bɛ ka taa ɲɔgɔn fɛ aw ɲuman ka segin amina yarabi I bɛ se k'o dɔrɔn de fɔ tonton
E bɔra ne nemi? John and Dema. Papa. Papa? Papa bɛ min? Madame Somoro. Torosula. Amadou Moussouya. Ne de Amadou Moussouye. Et Amadou Moussouye. Awo. Ok, soldat deuxième classe. Amadou Tergadou. Akaradi. Neba. Ayen Diako Wadima. Mene Chesoro. Mene Chesoro kumage. Mene Chesoro kuma. Ya glissé. Madame, on est quand on va attaquer. En tout cas, on sera attaqué maintenant. On est du là-bas, mi est fara. Au du là-bas, on balle là-bas. Ore Amadou. Madame Lideli, ça va. Nous n'étions qu'un homme pour lui. Vous lui là. Aïda Lideli, mon frère, vous voulez en on a mis au fier. Ça va lui rouler en attaque. Attends, mais tu fais. Il était pas là, mais sur la séance aussi. Ni au façon. Il croit belle à Angata. Rouler en attaque. Après ça, Kashika en attaque. Ne ba sabali ni sayang a juru bɛ an kelen na bɛɛ lajɛlen la Namadu sara a sara faso ko de la min gɛlɛyara n'a bɛɛ ye Amadu satɔ ko k'a f'i ye Dada, kuri kuma mɔgɔ wɛrɛ sɔrɔ. Ayi. N ka darapo bɛ n ka sagi kɔnɔ. N'aw seginna, e bɛ taa di muso ma. I b'a f'a ye. N bɔtɔ ye kuma min f'a ye k'a kana ɲinɛ a kɔ. Ala sɔnna a ma. Ne ye soldat de ye. N ye n kale faso de ye. An bɛ jɛ ka faso in kumabɔ ou bien ne nin bɛ to a la. Amadu y'a dɔn jamana ɲe koyi. Caman taara ne ɲɛ ne b'olu sɔrɔ yen nɔ. Essentiel ye min ye o kɛra. O de ye jamana in libéré de ye. I b'a fɔ muso ye ko n yafalen don a ma. Amadu ni Amadu kɔni bɛ ne la bi koyi.
Chères femmes, chers enfants de nos héros tombés au front, en ces jours de recueillement, nos pensées vont vers vous avec un profond respect et une immense compassion. Vos maris, vos pères ont donné ce qu'ils avaient de plus précieux pour défendre la patrie et protéger l'avenir de tous. Leur courage, leur sens du devoir et leur amour pour la nation resteront à jamais gravés dans nos mémoires. À vous, épouses courageuses qui portez avec dignité le poids de l'absence et de la force de l'espérance. À vous, enfants, héritiers de leur honneur et de leur valeur, chassez que la nation vous entoure de sa reconnaissance et de son soutien. Vous n'êtes pas seuls, le sacrifice de vos proches n'est pas vain. Il éclaire notre chemin et nous rappelle le prix de la paix. Que la solidarité, l'amour et la fierté vous accompagnent chaque jour. Que les souvenirs de nos héros vous donnent la force de continuer, la foi en l'avenir et la certitude que leur nom vivra à jamais dans nos cœurs et dans le cœur de la patrie.